aw ni yan ma bi ne bena anti-âge de kɛ n baw ye. I n'a fɔ ne n ba dɔ de ka ɲininkali ye a ko ne ma ne den k'i tɛ anti-âge dɔ proposer ne ko ne b'a jaabi dɔrɔn ne ma message ye bilen. Ni masque min n'an bɛna dilan sisan a bɛnnen don bɛɛ la. I kɔrɔlen don i ma kɔrɔ a bɛnnen don i la. An bɛ yawuru cuillère fitinin ɲɛ kelen bɔɲango ta. I yɛrɛ b'a lajɛ i ɲɛda bɛ bɛn hakɛ min ma sabula maa dɔw ɲɛ ka bon dɔw ɲɛ man bon. Nemuruba fana dɔɔni dɔrɔn an mago bɛ se ale ji dɔɔni de ma. O kɔfɛ an b'ale yɛrɛ min. Nemuruba ka ɲi adamaden fari ma kosɛbɛ. Fruit mafɛnw b'a to yɛrɛ de mɔgɔw tɛ âge ta joona. I n'a fɔ mɔgɔ min bɛ fruit dun kosɛbɛ ani mɔgɔ min t'a dun aw farikolo kɛcogo tɛ kelen ye abada. An bɛ ni tɔ min. An bɛ di cuillère fitinin ɲɛ kelen k'a la. Di kɔfɛ komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na nin ye huile d'argan de ye. Maa minnu fari bɛ ka âge ta dɔɔni n'o ye maa minnu bɛ k'u sɛnsɛn ka taa kɔrɔya bolo kan. An bɛɛ b'a dɔn a mana kɛ cogo cogo an bɛɛ bɛ kɔrɔ don dɔ la de an bɛɛ de ye don dɔ la mɔgɔkɔrɔba ye. Huile d'argan ka ɲi nɔ aw bolo kosɛbɛ. A bɛ to ka hali n'a kɛra jalan ye i bɛ to k'a mase ɲɛda la. A b'a to a bɛ dadigi kɛ ridi la. I b'a dɔn yɛrɛ farafinmuso yɛrɛ ka ridi man ca yɛrɛ ka tubabumuso ta bɔ kosɛbɛ. Sabula an farikolo kɛcogo tɛ kelen ye. Huile d'argan ka ɲi nɔ. Huile de jojoba fana ka ɲi nɔ kosɛbɛ ale ko in na. N'a sɔrɔla ko nin tulu ninnu si t'i bolo baasi den kelen t'a la i bɛ se k'a dilan ten tɔ k'a sɔrɔ i ma tulu k'a la nka i k'a dɔn k'a fɔ kɔni ko tulu ninnu ka ɲi nɔ kosɛbɛ farikolo dɛmɛni ma. An b'a ɲaami ɲɔgɔn na f'u ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɛ kosɛbɛ. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ k'a kɛli dabɔ an ɲɛda la. An ɲɛda kolen jɛlen pasi ni safinɛ ye kasa foyi tɛ safinɛ min na. An bɛ sɔrɔ ka n'a k'an ɲɛda la k'a kɛ k'an ɲɛda fan 14 bɛɛ lajɛlen lamini. Nka an t'a k'an ɲɛ gongo sanfɛla la dɛ sabula o yɔrɔ ka fɛgɛn kosɛbɛ. A kɛlen ɲuman an ɲɛda la an b'a to a la miniti 15 ka se hali miniti 20 bɔɲango ma. I yɛrɛ b'a lajɛ dɔrɔn tan hakɛ min ka di i yɛrɛ ye. O kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka taa ko k'a bɔ a la. I mana n'a ko k'a bɔ a la min kɛ kɔfɛ o la i b'i yɛrɛ ka tulu muta. I bɛ tulu muta min mu don tɔ la i b'o kɛ i ɲɛda la o y'a bannen. Normalement nin kan k'i ɲɛda protéger semaine 1 bɔɲango. Nka n'a ka di i bɛ se ka segin a kan siɲɛ 2 bɔɲango semaine kɔnɔna na. I yɛrɛ b'a lajɛ dɔrɔn a bɛ bɛn i yɛrɛ ma cogoya min na. I yɛrɛ mana kɛ i ɲɛda la kɛko kelen dɔrɔn i yɛrɛ b'a faamuya k'a fɔ k'a y'i ɲɛda sama yɛrɛ de. A bɛ sin k'a ɲɛdaw sama an bolo ten dɔ. Hali n'i tɛ maakɔrɔba ye k'i yɛrɛ ye denmisɛnnin ye baasi foyi t'a la fɛn naturel dama dɔrɔn de faralen don ɲɔgɔn kan. A tɛ foyi de k'i ɲɛda la n'a ma nafa min s'a ma a t'o tɔɲɔ s'a ma abada. Ni video in diyara aw ye a y'a bila ka taa aw fɛnmaw kun. Ne baw a ye to ka commentaire kɛ. Ne y'aw den de ye n b'aw ka bila la. K'aw ni hɛrɛ bɛn.